est-ce que ka bara yɛrɛ ka di yɛrɛ Burulayi a ka di mo kanu fo sa sanata sa i fana kanu fo sa Burulayi wa i kelen tɛ koyi e ni ɲɔgɔnna gardien ye baden de bɛ yen a b'a layidu ta k'a bɛ mɔgɔw ka so kɔlɔsi ka sɔrɔ k'aw sigi sunɔgɔ la dɔrɔn pas facile oui mais Eva Babu i kɔrɔkɛ filɛ i kɔrɔkɛ Babu c'est tout ni Babu n'a bɛ ne faga ça samara ko a ka boli jɔn yan chef de nci kungo bɛɛ lasigi formation damadɔ bɛ yen a ka d'a ye a ka tɛmɛ n ka bolo fɛ ka da aw tulo kan quoi. Chef ma se ka mɔgɔ ɲɛnama fosi bila baara in na yan nɔ ko ne de tora o bɛna kɛ ji jumɛn ye jigi o jigi jigi ka di Ala ni ji da ma min kan n'o ye jigi tiɲɛ. Yɔrɔ ni baara tɛ yen nɔ a ka gɛlɛn k'a fɔ k'i bɛ kalo sara kɔni di mɔgɔ ma tu vois ne b'a la mɔgɔ si tɛ yan nɔ est ce que i ye wuruso yan bi voilà donc mɔgɔ si tɛ yan nɔ bi donc n tɛna se k'a fɔ n ko n bɛna fɔ n ko n bɛ a kɛ cogo sugu dɔ la donc wari tɛ n na sɔrɔ quoi parce que ne yɛrɛ ma foyi bila en place. Photo hali n'a kɛra dɔɔni ne tɛ se k'o sɔrɔ i bolo. Photo dɛ video dɛ snap dɛ an b'an yɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ la après c'est pour dire patron ka jugu dɛ o bɛ nin kɛ dɛ o bɛ baarakɛlaw kɛ ten ka sɔrɔ a tɛ ɲuman kɛ aw yɛrɛ bɛ min kɛ a t'o fɔ. e dun labɛnnen don i bɛna taa min n bɛ fɛ ka taa bɔ Gogo de la su in na ni Gogo ka baro kɛ an famana o n'a tigi ma basi ye. su kolen na ma su ma kogo ye an bɛ 19h dɔrɔn de la. e ma se k'o to tilefɛla la ma i bolo ne tilenna baara la e yɛrɛ ne tilenna baara la Gogo yɛrɛ bɛ kɛ baara la Gogo ye baara sɔrɔ sisan o. a ye baara sɔrɔ awɔ